cɛ ko saba filɛ ka ko saba bon mina kaba ko ka yiri la sisan n kelen bɛ ni saba bɛɛ ta mais o bɛ se ka kɛ cogo di fɔlɔ a cɛ n kelen bɛ ni saba bɛɛ ta sisan n b'a saba bɛɛ ta ka na ka nimoro yiri la fɛnɛ nka cɛ sɔn fila in non n dalen don la sa sɔn fila in ko saba i kelen Deception choc. Ko kaya joli ça va ko kaya ciao raw ni son kadi de no depuis aw bora so kana mo shima kuma o fa ay filier mo ko soro aw depuis aw ma fait to aw ko snapper sadi aw saxin na an son jeli ndron do ya snapper al ne ra ko ni yo kan maro mo go be kuma on appelle ça tout modèle là modèle bebawla abuju ima eskini nuni abewala quoi ne fa on c'est na la télé I know c'est dia josa bara on c'est na la télé mais sana ga damne ne mo gobe e la fola nga nyogon ye quoi wala me fa nga nyogon ta do e mo be ne la wala mais na ga to na abina nya fo ye quoi na bai ka ba go du sa ça va ko gagne voilà ibado mina ni wolema ka bo to tela che ibado hein ibe aw na to e depuis fo yen fa hein ibe folo ka mogo mu yele re fa be digi nyala ere do ya mea che I jele do wa I ni son kadi de wa sexy ni ko sadi e fura jimene tami wa to eni ton tegele de ene fani ala ka ke doron ala ka ke ora de no che iba kala ma ikuma to yere sadi tien doron ni ko buida kono kwa imoya me tien yere la I kan ka fɛn dɔ faamu parce que ne y'i woloma ka bɔ tɔw cɛ la I ma ya bon I ko diyara ne ye cogo min na mais valeur dɔ bɛ o de kan ka don I la o de b'i jɛ quoi ne bɛ fɛ k'o don I la de quoi n'o ma k'i ma baasi ye I t'a dɔn valeur sugu min don mais tiɲɛna a ka di ne ye ni m'i ka numéro sɔrɔ parce que n b'a dɔn n bɛ n'o don I la cogo min na quoi I ma ye a kana I dabali ban dɛ n'i ta ka bɔ tɔ ninnu cɛ la parce que non min ɲɔgɔn ye dɛ quoi numéro bɛ sɔrɔ ou joli non cɛ I yɛrɛ I tɔgɔ Bintu, ouais Bintu, d'accord, ici il y a un numéro 2 ya. Voilà. Il faut Bintu hein. Voilà. Bon il va donc mimber ça Bintu. N'entra ton nous koro. Kana fait mal ñogon ci kana fouiller parce que il va terme so do bi wekelia I dolo la de quoi. Ni ala I dolo ni ala I nie. Wekelia ila de. Kana fouiller na de mais mu fenêtre kɛrɛfɛ. I kana dimo la de ay no kana dimo la mbu ta kɛrɛfɛ wala su kana kele ay la quoi parce que ni ye kelen ta kɛrɛfɛ sa wi juguya quoi ya famu ni secret ni an fila ni ɲɔgɔn cɛ ay je le fais ça tu vois kala ni son kadi voilà ça va kay me wawda cɛ ko di aw ma pressé encore de ay tiens fa ça OK bon d'accord si ça ibo do mimbia ne bɛ ka kuma ni dɔ de fɔ aw ɲɛna nouvelle kuma ni dɔ de don quoi I ma ya bon maintenant sans comme n y'a ɲɛfɔlen mais ale b'a dɔn min don quoi mais il faut qu'il ka fɔ aw fɛnɛ ye quoi pour que ka janfa bɔ kow la mais avant pour ka se ma sisan e ka na an fɛnɛ ka ɲɔgɔn ta donc toujours Mali kɔnɔ an bɛɛ ye kelen ye de donc il faut que an ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye ou bien ça va cɛ I b'a kalama depuis ala ye diɲɛ da maa min wele ko Apuju o ye kelen de ya non n ka ci n bɛ min f'i ɲɛna I forme de wa I ma aw natɔ yen fɛn ka cɛ e bɛ balo mun de la tɔ ninnu tɛ balo min na dɛ ala ka ke doron ni I bɔra ne dabali bannu na mais I b'a kalama ni n kun ye e fɔlɔ ta ka bɔ kɛrɛfɛ o kun bɛ sɔmindiya k'a fɔ ko n bɛ k'a yiru la k'u fasalen don quoi donc o de kama n fɔlɔla ni jalamani dɔ in ye quoi I ma ya sinon I b'a dɔn ala ye fɛn dɔ k'i ye c'est à dire kuma la surunyana ni y'a ye ne y'i ta ka bɔ tɔ ninnu cɛ la cɛ ɲi natɔ ye dɔrɔn non I b'a fɔ kɛrin bɛ ka pan ka bɔ diɲɛ kɔnɔ kana ni fɔ ɲɛna koyi a dun fɔlen bɛɛ de filɛ dɛ n'a bɛ numéro b'i la yɔrɔ awɔ numéro bon I b'a dɔn n bɛ fɛ ka valeur dɔ de don I la mɔgɔ si ma valeur mun don I la Mali kɔnɔ mɔgɔ bɛ Apuju fɔ mais bɛɛ tɛ Apuju yelen dɔn quoi I ma ya bon e de ye original ye segin a ka taa original ne de original voilà très bien I ka numéro sɔrɔ yɔrɔ problème foyi t'a la d'accord mais I b'a kalama n ye dɔ in ta kɛrɛfɛ walasa tɔw kana digi dɔrɔn quoi I ma ya d'accord I ka numéro don yan nɔ joli filɛ sa non cɛ I
wa i yɛlɛ togo nunu a datɔrɔ de don quoi i ma ye bon voilà d'accord min bɛ sisan i kana a fɔ tɔ ninnu ye dɛ an ye min fɔ ɲɔgɔn ye i bɛ nkalon dɔ baratu dɔrɔn ka f'u ɲɛna quoi i ma ye voilà ni n kun ye fɔlɔ ta kɛrɛfɛ o kun bɛ keleya kɛ k'a bɛɛ tiɲɛ i ma ye mais ni n taara n bɛna dɔ in fana ta kɛrɛfɛ ten tɔ walasa o kelen ni kana dimi quoi i ma ye mais ne ye mun f'i ye n m'a fɔ ninnu si ye wa n t'a fɔ muso yɛrɛ ye i ma ye ne ensemble joli filɛ sa n'an ka taa voilà ça va ko ka ɲi voilà i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na aw yɛrɛ filɛ vous êtes ravissante aw nisɔn ka di nɔ n'i y'aw natɔ yɛrɛ c'est à dire a bɛ dugu nɛgɛ don mɔgɔ la quoi i ma ye non joli komi n y'a fɔ a kan ka fɔ bɛɛ dafalen yɛrɛ quoi joli an bɛ se ka ɲɔgɔn da sa turu bɛ la c'est à dire fɛn min fɔra f'a ka fɔ bɛɛ fɛnɛ ye ten tɔ quoi bonne nouvelle dɔrɔn de don Mali actualité ko don quoi i m'a faamu wa joli filɛ sa voilà joli ça va ko ka ɲi ye ko dɔɔnin dɔrɔn i b'a kalama e yɛrɛ mɔgɔ min ka ko dafalen don a tigi tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye e ma ye ɲininka sa ye ko dɔɔnin dɔrɔn bon malheureusement i terimuso ninnu u bɛɛ kɔni y'a fɔ ko dɔɔnin dɔrɔn mais bon an k'an pan o bɛɛ kunna sa i b'a dɔn ɲinɛmaya la muso jan man ɲi kana kɛ muso jan fɛ muso min ka jan fasalen don ou bien min ka bonya tɛmɛnen don c'est pas bon quoi i ma ye non mais kumala surunyana i b'a dɔn i yɛrɛ n'i y'i ta ka bɔ tɔ ninnu cɛ la i ɲɔgɔn t'u cɛ la de quoi i ma ye muso jan yɛrɛ man di ne ye muso bɛ se ka jan ni cɛ ye tan cogo di non bon muso fana bɛ se ka bonya ni cɛ ye tan cogo di bon e ni ne fila bɛɛ ta ye kelen de i ma ye depuis aw natɔ ne ye fɔlɔ de ye mais ni n kun bɛ kɛ mɔgɔ laban ye keleya aw kun tɛ bɛn i ko ka di n ye yɛrɛ de a ne m'o quoi n bɛ fɛ ka sanga dɔ d'i ma valeur dɔ d'i ma fɛn dɔ d'i ma mɔgɔ ma fɛn min ɲɔgɔn d'i ma quoi ouais à vrai dire i ma ye u bɛ ne de wele ko Madi bon Madi tɔgɔ tɛ sɔn ko sugu dɔw ma n yɛrɛ ma deli ka nin kuma fɔ muso si ye ni e tɛ quoi mais n t'i fɛ i ka a ɲɛfɔ i terimusow ye n'o tɛ u bɛ keleya i la dɛ o de kama n fɔlɔla k'olu ta walasa u kana sɔmi e ta la quoi voilà tu comprends voilà ni n bɛ se k'i ka numéro sɔrɔ n ko n bɛna ko dɔ ci ye komi i b'a ye cɛ ma deli ka ɲɔgɔn k'i ye a bɛ diya n ye trop d'accord n bɛ se k'i ka numéro sɔrɔ voilà n'o tɛ tɔ ninnu n y'u ka numéro bɛɛ effacer ka bɔ yen n ma mɔgɔ si ta ta ni ne ye ta de mara i tɔgɔ yɛrɛ Mama Jolie mama tɔgɔ ninnu ko de ye ba tɔgɔmaw de d'accord kana f'u ɲɛna dɛ voilà n'o tɛ u bɛ keleya n ye manamanakan dɔrɔn de fɔ olu ye Mali actualité dɛ Asimi y'a kɛ tan Asimi y'a bɔ tan n b'o de fɔ tɔ ninnu ye wa kelen ta de non ça va voilà au fait sisan hakili la n ye kaligili di aw mɔgɔ saba bɛɛ ma mais aw bɛ to ka tɛmɛ carré in fɛ mais dorénavant kuma dɔ la aw bɛɛ kelen kelen bɛ to ka tɛmɛ parce que kaligili ni mun ye mun ka résultat mɛn dɔrɔn o bɛ sɔn k'a copier quoi bɛɛ b'i ka résultat nin di yan kelen kelen mais aw bɛɛ bɛ tɛmɛ n b'aw bɛɛ ɲininka quoi ni min y'a sɔrɔ dɔrɔn a banna mais bɛɛ b'i ka kaligili faamu n'est-ce pas bɛɛ b'i ka kaligili faamu dɛ a kana kaligiliw ɲagami ɲɔgɔn na dɛ hali n'aw taara so ni dɔ ye dɔ ɲininka dɔ ka kaligili kɔrɔ la a kan'u fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. Ayi non ne ma se ka foyi fɔ nin ka ko yɛrɛ bɛɛ k'i ta calculer dɔrɔn a kana ka calculer fɔ ɲɔgɔn ye hali n'aw taara so dɛ bɛɛ k'i ta calculer kunkolo la dɔrɔn voilà résultat mana kɛ min an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ou bien ne non vraiment vous êtes ravissante quoi aw ɲɔgɔn tɛ yen bilayi non a bɛ faamu ɲɛmɛ fɔ a kana ɲininka a kana ka calculer ɲagami ɲɔgɔn na dɛ voilà bɛɛ y'i ka calculer to i kɔnɔ quoi voilà mati ka gɛlɛ voilà mati ka gɛlɛ dɛ a bɛrɛ t'a fɔ ɲɔgɔn ye o. Sans boulot, de ɲɔgɔn fɛ cogo min y'a fɔ n ka cɛ ye n ka cɛ m'a f'i ɲɛna m'a f'i ɲɛna u bɛɛ ni y'u bɛɛ ta n ka cɛ u mɔgɔ saba bɛɛ ta filɛ non n ka cɛ dan taara ne bɛ sa c'est à dire i ye kaligili dɔ de d'u ma diɲɛ kɔnɔ i b'a dɔn kaligili man di musomanin ninnu depuis classe kɔnɔ mati man d'u ye bon i ye kaligili gɛlɛnba dɔ de d'u ma i b'a kalama k'i kunkolo de chauffer tan sujet ka gɛlɛn non i kunkolo chauffer ni sans prêt donc u t'a ban o bɛ t'o ko ye yɔrɔ min na u t'a fɔ ɲɔgɔn ye o cɛ mais est-ce que i b'a dɔn
u sɔn ka fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. Non u t'a fɔ ɲɔgɔn ye n k'u kan'u ka calcul fɔ ɲɔgɔn ye quoi. E dalen d'u la. Awɔ u t'a fɔ ɲɔgɔn ye kana siga musomaninw n y'a yira bɛɛ la n y'a yira bɛɛ la n ko sanu bɛ dɔ kun n k'a kana yira waritigi tɔ ninnu na donc filanan n y'a yir'u la ko jama de b'o kun n k'a kana yira sanutigi ninnu na n k'ale tɛ jɔ o kɔrɔ donc sabanan n y'a yir'u la ko lulu de b'o kun o fana ka girin jama ye. i ka kuma o ye tiɲɛ parce T'a que yira ɲɔgɔn na sisan u bɛɛ bɛna nata de k'a fɔ ni ye n ka jama yira sanutigi dɔ bɛ waritigi la a bɛna fɔ ko dɔ di yan quoi. Sɔrɔsiw ko ten réussi 5 sur 5 i y'a fɔ n ka cɛ a dan ne de. Non.